Kɛ ko min ye ni dɔw salira u ye salamu bila, o salamu bilalen kɔfɛ u tɛ dan yɔrɔ, u b'u tɛgɛ da la k'a dɔn u tɛ na. O bɛ cogo di? Lesiri t'o la diinɛ la. O ye bidiya de ye, lesiri t'o la silamɛya diinɛ la. Bon, ko ɲininkali filanan, ni silama fatura, yala bɛ daga kafiri ka taa a ka janaja yɔrɔ la ka tugu a kɔ ka taa a ka kaburu la wa? Bon, kafiriw olu b'u ka kaburu n'u ka janaja k'u dama de, silama tɛ taa u ka janaja n'u ka fɛnw na. Min ye silama fana ye, kafiri man ka taa i ka janaja la, parce que janaja ye bato de, ka tugu janaja ko bato de don. Parce que ciden ko n'i salira ka kɛrɛtu b'i ye, n'i taara a tugura ko ka taa la kɛrɛtu b'i ye. Kafiri t'o dun kɛ ye, bato ma ɲini kafiri fɛ. Min ɲinina fɛ fɔlɔ, a ka silamiya de. N'a silamiyara de, bato b'a kan. N'a ma silamiya, bato t'a kan. A bɛ komi ko kafirilama n'a ko a bɛna sali misiri kɔnɔ, a b'a ɲɛ mun ɲɛ ye? A tɛ fɛn ɲɛ ye. An kan ka gɛn yɛrɛ fana tant que a ma silamiya, bato dun kɛ tɛ. Donc a man ka kafiri ka tugu silama ka janaja ko ko a bɛ taa i nɔfɛ. An ka sarafuw bolo faralen don ka bɔ ɲɔgɔn na de. Kafiriw b'u dama de n'u ka janaja, silamɛw b'u dama de n'u ka janaja. Bon, nin bɛɛ bɛ na ni mujamala de ye, k'u bɛ tiɲɛ ni nkalon fara ɲɔgɔn kan. A kɔrɔ ye mun de? Ni ale tora ka taa e ka janaja la, ni janaja dɔ kɛra ale fana bolo, i n'a ta dɛrɛ, parce que a bɛ ti n ta la, n bɛ taa ta la. Nin bɛɛ bɛ na ni o de. Bɛɛ ka to i fa, kafiriw ka to k'u ka janaja kɛ, silamɛw ka to an kan ka jana kɛ. A taa yɔrɔ tɛ an ka janajaw ye. Silamɛ sariya la, man ka kaburu kɛlɛ yɛrɛ la. Kafiriw kan ka wajibi, kafiriw ka kaburusow ka k'u dama de, silamɛ ka kaburusow k'u ka dama. Mais silama jamana, silama ɲagamilen min bɛ jamana in kɔnɔ, o de ye nin bɛɛ ɲagami. Hali Lomé ninnu filan kɔrɔ, silamɛ ni kafiri tɛ kaburu la. Silamɛw ka kaburu b'u dama de, kafiriw ka kaburu b'u dama. Gabon ninnu filɛ, silamɛw ka kaburu b'u dama de, kafiriw ka kaburu b'u dama. Fan bɛɛ, kɔnko ninnu filɛ, o cogo de la. Silama akaliyatu, silama minnu dini minnu bɛ n'u y'u ka sunna ta, u ka kaburu b'u dama de, kafiriw ka kaburu b'u dama. Mali min ko olu ye kalanbagaw yɛrɛ, olu ye dɔnnibagaw yɛrɛ, ko diina ye, Mali ye diina jamana de yɛrɛ, nin bɛɛ ɲagamilen bɛ aw de bolo. An minnu b'a yɛrɛ ma jamu de ko silamɛya bɛ yan dɛ, silamɛya min bɛ yan tɛ Maka yɛrɛ. Aw minnu b'aw jamu ma jamu de ko dɔnni min bɛ yan tɛ Maka yɛrɛ dɛ, aw ka dɔnnikɛbagaw ka ɲininka, Maka dɔnnikɛbagaw kana ɲininka dɛ. Aw de ka dɔnnikɛbagaw ɲɛ kɔrɔ yan, kaburuw filɛ, silamɛ ni kafiri bɛ kaburu kɛnɛ. Hali an ka fikiw ma sɔn a ma, haramu don. Hali an ka fikiw ma sɔn a ma, o ɲagamilen fila de bolo yan o. Donc a tɛ daga ko kafiri ka tugu silamɛ ka janaja kɔ. Ah. Bon, ko ni alimami bɛ sali la ka tawura, cɛ ma sɔrɔ min bɛ ka tawura, muso bɛ se ka kuma la. Ciden ye musow ta fɔ, a ko innama tasfiqu linnisa falyusabbih rijali walyusaffiqu nisa. Ciden ko ni alimami tɔrɔmpɛra, cɛw k'a fɔ subhanallah, mais musow ka tɛgɛrɛ de kɛ. Hali cɛ yɛrɛ tɛ kuma o, hali cɛ yɛrɛ i tɛ kuma o, i bɛ subhanallah de fɔ. Mun ni kumana, hali n'i bɛ sali de ɲa ni kuma ye, e yɛrɛ b'a dɔn kuma bɛ sali tiɲɛ. Ni kumana, sali bɛ tiɲɛ. I bɛ subhanallah de fɔ. Kuma mana muso la, muso tɛ kuma, muso bɛ tɛgɛrɛ de kɛ. Walyusabbih rijal wa yusaffiqu nisa. Ah. Bon, alquran wa sunna ala fahamu salafu salihin, ko an bɛ to k'o fɔ. Ala fahamu salafu salih kɔrɔ ye mun ye? I ka kurana ni sunna, i ka baara kɛ n'a k'o faamu komi salafu y'o faamu cogo min. Salafu ye aya min kɛ min ye ka faamu cogo min, e fana ka baara kɛ n'o cogo de la. Salafu ye hadisa min kɔrɔ kɛ min ye ka faamu cogo min, ka baara kɛ n'o cogo min, e ka baara kɛ n'o cogo de la. Masala, man ra'a minkum munkara falyughayyiru biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisani, fa in lam yastati' fa biqalbihi. Salafu bɛ bolo ni hadisa, salafu bɛɛ y'a faamu de. Ni mɔgɔ min ye ko kɔnnen ye, ni e bolo bɛ se ka yɛlɛma, komi ni e ye masakɛ ye. Ou bien ni e ye dutigi ye, i bolo ye kɔkɔni min ye, i bɛ se k'a tiɲɛ, i bɛ se k'a kari. Ou bien n'i ka bugɔfon don, i k'a bugɔ a k'a bila. Ni e tɛ ɲɛma ye, e tɛ dutigi ye, e ka bolo tɛ se ka yɛlɛmali kɛ, i nɛn k'a fɔ. Ni nɛn tɛ se k'a fɔ, a ko i dusukun na. Salafu ye ni hadisa faamu nin cogo de la. Mais dɔɔni kɛ minnu b'u danbe ka taa dawa ni dɔɔni ma, a dɔw ye ni hadisa faamu, i ka bɔ faama kɔfɛ i k'a kɛlɛ. I ka marasiw kɛ, ka mujaharatiw kɛ, ka marasiw kɛ ka bɔ faama kama, ka bɔ faama contre la, ko mana ra min ko munkar fali yughayyir biyadihi. Est ce que a tigi y'a faamu cogo min, salafu y'a faamu cogo de la. Donc a tigi bɛ ka taa o la. O de y'a to an b'a fɔ a la fahamu salafu salih, ou bien ala manhaji salafu salih. Kuranɛ ni hadisa faamu salafu ka faamu de kan, ni salafu ka taasira kan. O de y'a to ko a Cheikh Albani ko dawatu salafiya ko a bɛ pied saba de kan. Al-Qur'an wa sunna wa sunnatu sahiha wa fahmihima ala fahm salafu salih min as-sahabati wa tabi'ina wa tabi'ihim. Cheikh Albani ko a ko dawatu salafiya, salafu ka dawa ka taa diina ma, ko a bɛ pied saba de kan. Qur'an ani ciden ka sunna sahale, hadisa sahale, ani kuranɛ ni ciden ka sunna sahale, i ko faamu komi salafu y'u faamu cogo min. A ko salafu ye jɔn ye? Ko sɛbɛnw ani taabinaw ani tabi taabinaw. Bon, a ko n'i y'a ye depuis gale jamakulu jamakulu filila ani sisan, a k'u ye pied sabanan in de bila. Depuis gale y'a ye jamakulu jamakulu filila, u ko min ma siyaw, u ko min ma khawarijw, u ko min ma muwatajilaw, u ko min ma khadariyaw, han, u ko min ma jahamiya o, pied sabanan, ko min ma murijiya o, pied sabanan in de bilala. Ayiwa, hali sisan filibanti filibanti bɛ diinɛ kɔnɔ, a ye pied sabanan de bila. A b'a kɛ ka kuranɛ aya fɔ ka delila kɛ n'a ye, a b'a kɛ ka hadisa fɔ ka delila kɛ n'a ye, mais a b'a kɛ k'a kɛ n'a yɛrɛ ka faamu ye. Ale yɛrɛ ka arabukan na, ani ale yɛrɛ u ka ɲɛnamaya cogo, ani ale yɛrɛ u ka jamana cogo, a b'a kɛ ka kuranɛw ni ayaw tawsiri ka baara kɛ n'o ye o hakilina kan. O de b'a bila fili la. A ko jamakulu jamakulu filila depuis fɔlɔ fo sisan, k'u ka fili sababu ye ye pied sabanan in de bila. Salifuw ka faamu, u y'o de bila, o de y'a to filila. Donc o de y'a to an b'a fɔ a la faamu salafu salih. Han, wa alaikum salam. Ko mɔgɔ min n'a donna silamɛya la, bon, ko ni mɔgɔ min donna silamɛya kɔnɔ, a m'a ɲɛɲini, a bɛ sali ten mɔgɔw nɔfɛ, ou bien hali n'a b'a ka so kɔnɔ a bɛ sali ten, min wajibilen b'a kan, a bɛ silamɛya sariya la, o fardu ainihi, lagadari yɛrɛ bɔ a fɔ an ye. Summa ma'rufatu ma yuslihu bihi fardu ainihi. Hadamaden kɔni n'i kɛra baliku ye, silamɛ ye, a wajibilen b'i kan de, farida minnu y'i kɛrɛkɛrɛya, olu bɛ dila cogo min, fo ka olu ɲɛdɔn dɛ. I ka sali cogo, i ka sun cogo, ni nafolo b'i bolo ka taa hijiro la, i ka hiji cogo, n'i ye nafolo sɔrɔ, donc i bɛ jaka bɔ, i ka jaka bɔ cogo, farida minnu y'i kɛrɛkɛrɛya, i ka saliji cogo, diyagoya wajibi i ka ninnu kala de. Ni mɔgɔ min faratula ninnu kalali la, i salira tɛ, sunna tɛ, junubu b'i la, yɔrɔ dɔ la i ka sali tɛ sa. Mais tant que a y'a ka silamɛya bange anw ye, a bɛ sali mɔgɔw nɔfɛ, a bɛ sali la ka so kɔnɔ, n'a sara an b'a jate silamɛ de, an bɛ sali la k'a ka ko tɔ bɛ ani Ala cɛ lahara. Bon, ko dɔ ko ka sali ni dolokiba ye foyi t'a kɔrɔ. Ciden delila ka ɲininka ni nin ye. U ye ciden ɲininka ka sali fini kelen na. Ciden ko yala aw caman fini fila b'a caman yɛrɛ bolo wa? Parce que a y'a sɔrɔ sɛbɛnw, i b'a sɔrɔ tafe bɛ min bolo, birifini t'a la. I b'a sɔrɔ birifini bɛ min bolo, tafe t'a la. Ni dolokiba ko kuma bɛ lawura de ka suturu. Ni dolokiba kelen y'i ka lawura suturu, lawura tɛ ye a kɔrɔ, a fɛsɛfɛsɛlen tɛ, a ye sutura, sali bɛ sa a kɔnɔ. Ciden ɲininkara nin na, yala fini kelen doloki kelen mɔgɔ bɛ se ka sali a kɔnɔ? Yala ko awali kile kuma saw bɛ yen. Yala fini fila b'a aw min filɛ nin ye, fini fila b'a bɛɛ bolo. Fini fila tɛ bɛɛ bolo. A wagati a ko fini fila tɛ bɛɛ bolo. N'a y'a sɔrɔ ko sali tɛ sa fini kelen kɔnɔ. A ko yala aw bɛɛ la bɛɛ bɛ fini fila sɔrɔ wa? Fini fila tɛ bɛɛ bolo. Donc ni fini kelen ye sutura, dɔrɔkiba kelen ye sutura, sali bɛ sa a kɔnɔ. Bon, ko ni ewa ko marasa ni ɲɔgɔn cɛ, ni kila ye e ɲininka minɛn min na a t'e bolo, e bɛ taa ta ale bolo, i b'a feere. N'a tɛ ala e fana bolo, a bɛna ta e bolo, e b'a feere, o bɛ cogo di? An bɛ min fɔ, ciden ko la bayyuma laysa indaka. A ko minɛn t'e bolo, kana feere mɔgɔ ma. An y'o fɔ i ma, i tɔɲɔgɔn, i ka warijɛ ta, ni minɛn kila ye minɛn min ɲininka e bolo, a t'i bolo. I ka warijɛ ta i ka kɔfiri kɔnɔ, i ka taa ta, i ka taa sa, i to ɲɔgɔn bolo, i ka nana i ka bitigi la, o kɔfɛ i n'a bɛ kuma la ka prix fɔ a ye. Ou bien taa ta juru la ni warijɛ t'i bolo, n ye ni minɛn ta, i ka juru de bɛ na. I n'a bɛ t'i ka bitigi la, n'a sera i ka bitigi la, i b'a prix fɔ i ka kila ye, i b'a feere. N ko ciden ko yɛrɛ, ka minɛn ta ka taa feere tɛ dɛ. A ko n'i nana mɔgɔ ma sisan, e ko karisa ni minɛn, ne hakɛ bɛ 20 la. A y'a jate k'a bɔ i y'a ka wari d'a ma. Ciden ko a tɛ daga hali n'i y'a tigi ka wari d'a ma, minɛn kɛra e ta ye, mais a b'a ka bitigi kɔnɔ, e ma ta k'a se i ka yɔrɔ la, e kana feere a ka bitigi kɔnɔ. Hatta tuhawijihu tujjar ila rihalihim. A ko n'i ye min san hali mɔgɔ bolo, i y'a ka wari d'a ma dɛ, minɛn dalen b'ale ka bitigi kɔnɔ, mɔgɔ wɛrɛ nana ko a bɛ o minɛn in fɛ, e k'a feere a ma k'a to a ka bitigi kɔnɔ, ciden ko i kana kɛ, fo i k'a se i ka yɔrɔ la fɔlɔ. Donc nin sugu bɔda ye o de. Donc ni minɛn min ti e kun, a fɔ a tɛ ne kun. Ah, ou bien a tɛ n kun, mais nin wagati la i bɛna n b'a sɔrɔ, i bɛ taa san, ou bien i bɛ taa ta juru la. Nin de ye a kɛcogo ɲuman ye. Mais mun filɛ nin ye ko e kana ta, n'i fana bɛ taa ta e bolo. Nin bɛɛ ye de e nana minɛn ta ale bolo ka feere ka sɔrɔ i ta tɛ. A bɛ don o de kɔnɔ, e ta tɛ ko kɔfɛ na kɔntu bɔ. E ta tɛ, e y'a feere a ma, ciden ko wala bayyuma laysa indaka. A ko i kana fɛn feere mɔgɔ ma min t'i bolo. Donc an y'a fɔ cogo min, a fɔ a tigi ye ni minɛn tɛ ne bolo dɛ, mais ne bɛ se ka feere kɛ i b'a sɔrɔ, mais i bɛ nin di ne fana ma dɛ, baasi t'o la o. A ka bɔ feere bolo kan, a tɛ ne kɔni bolo, mais n bɛ feere kɛ i b'a sɔrɔ, mais e yɛrɛ b'a dɔn fana ye commerçant de, n'i y'a san, donc i bɛ nin hakɛ di ne ma. A bɛ komi i bɛ kɛ simisara ye sisan, komi coxeur bɛ minɛntigi ni kilaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min, k'i ka sara ɲini a fɛ, baasi t'o la. Mais ni feere bolo kɔni de don, i ma i ka taa minɛn san, salen kɔfɛ a kɛra i ta i n'a feere a ma, i ma i na taa ta a bolo juru la, a kɛra i ta i n'a feere a ma, mais i kana feere a ma k'a sɔrɔ a ma k'i ta ye. Bon, ko ni mɔgɔ min ye tile 3 dafalen kɛ i ma sali, bɛ kafiriya ba. Dɔnnikɛbagaw bolo n'i yɛrɛ tugu, tile 3 yɛrɛ tɛ farida sali kelen. Farida sali kelen n'i y'a to yen tahawunan wa kasala, k'i yɛrɛ tugu k'a to yen kafiri ye. U ye delila kɛ mun ye? Ciden ko ma bayna rajuli wal kufru tariku sala, faman taraka sala faqad kafara. Ciden ko min bɛ hadamaden ni kafiriya ani ewa musirika a kɛ o ye sali tɔ de kɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'i ye sali tɔ ye dɔrɔn i kafiriyara. Wal ahadu alladhina baynana wa baynahum sala faman taraka sala faqad kafara. Hadisa dɔ la ciden ko faranfasiya min b'an ni kafiriw cɛ o ye sali de. Ni mɔgɔ mɔgɔ sali tɔ i kafiriyara. Hadisa dɔ nana ciden ko man taraka salata al asri ou bien man fatatuhu salatu al asri faqad habita amalu. Ciden ko mɔgɔ mɔgɔ ni lagasara sali taari k'i da, k'i tugu lagasara ka taa k'i da, ciden ko i ka baara bɛ tiɲɛna. O ko mɔgɔ ka baara tɛ se ka tiɲɛ k'i to silamɛya kɔnɔ. N'i y'a ye ciden ko i ka baara tiɲɛna, i kɛra kafiri de. Donc dɔnnikɛbaaw ka kuma salen, Cheikh Abdallah Bumbaji bɔ de kan, Cheikh Salih Fawzani bɔ de kan, farida sali kelen n'i ye tugu k'a to i bɛ kafiri, i bɛ bɔ silamɛya kɔnɔ. Ko dɔ ko ne ale ye sali daminɛ dɔrɔn hahu de bɛna ale ma, a b'o ko cogo di? A salayatɔ bɛ de bɛna sali la, o ye munafaki sali cogo de ye. Wa iza qamu ila salati qamu kusala, Ala ko n'u wulila ka na sali ma, u lafulen n'u fari fagalen de bɛna sali ma. Munafaki jogo de don, a k'a furakɛ k'a bɔ a yɛrɛ la. N'a bɛna sali la, a fari fonilen ka na sali la, a ka sali kɛ a ɲɛ ma. Bon, an ye min fɔ kasɛti la, o wasara. Ko an kumara jɔn ko kan, ko y'ale ka jɔnmuso den bɛ se ka ja nɔfɛ, ou bien minnu bɛ kɔfɛ la, u bɛ taa bin minnu kan, u ka jɔnmuso dɔ wa. An ko silamɛya jɔnya, silamɛya jɔnya min fɔ de bɛ wele ko jɔnya. N'a ye silamɛya jahadu kɛ, ye minnu sɔrɔ. Mais diɲɛ tɔ jɔnna, nin fa o nin fa, an t'an da don o la. Silamɛya jɔnya, o de ye jɔn ye. Ni mɔgɔ min ka jɔn ye silamɛya jɔnya ye, i ka jɔn dɔn. Mais ni mɔgɔ min ta tɛ silamɛya jɔnya ye, jɔn tɛ. Silamɛya jɔnya ko de fɔra, kuranɛ jɔnya fɔ cogo min, ciden karisa jɔnya fɔ cogo min. Mɔgɔ kana ko tɔ ko i bɛ fan dɔ fɔ an ye, ni fan ta bɛ cogo di, ni fan ni ye fitinaw de fɛn, an t'an da don o la. Wa alaikum salam. Ka mun kɛ? Ko ciden ye hadisa min fɔ don dɔ la de, ciɲɛ ye fajiri sali ni jama ye. A ko bi dugu jɛlen, don taara bɔ banabagatɔ la. Abubakar ko ne. A ko bi dugu jɛlen, don ye tugura su ko ka taa janaja la. Abubakar ko ne. A ko bi dugu jɛlen, don sunna. Abubakar ko ne. A ko bi dugu jɛlen, don ye sarakati kɛ misigine la. A ko ne. Ciden ko nin baara naani tɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ si la tile kɔnɔ fo i bɛ don arijanna kɔnɔ. Bon, ale ta ye de sisan, e sunbagatɔ don, janaja dɔ kɛra, e taara janaja in na, sarakati tun t'i ka hakili la, mais ni hadisa in kosɔn i taara sarakati fana bɔ, i bɛ baraji in sɔrɔ wa? N'i dusukun karasira, an b'a jigin Ala fɛ, i b'a sɔrɔ tant que i y'a kɛ kɔni. Bon, ko kɔfɛ mɔgɔ dɔ ɲininkali kɛ k'i ka denmuso bɛ taa kalanyɔrɔ la, ɲagami bɛ ka cɛw ni musow bɛ ɲagami. Dɔnnikɛbaw tilala nin bɛɛ la pewu. Min ye al-ikhtilatu bayna jinsayni, cɛw ni musow ka ɲagami ɲɔgɔn na kalanyɔrɔ la, haramu don, a tɛ bɛn silamɛya sariya la. Kalanyɔrɔ la, cɛw ni musow ka ɲagami ɲɔgɔn na, ou bien n'u bɛ sport kɛ, u bɛ dɔrɔki fitinin ni bɔden minnu dɔn, musomanin ninnu ye haramu de silamɛya sariya la. Ninnu hali hakilimaya yɛrɛ la, ninnu ni diinɛ tɛ taa. An ko de dɔrɔn, an y'a fɔ cogo min, jamanadenw ko de diyagoya, jogo minnu bɛ nasaraw bolo n'u ka laïcité ni fɛn, diyagoya an k'o sɔrɔ diinɛ de kɔnɔ, o de tɛ se ka kɛ. Diɲɛ ka ko kura minnu filɛ nin ye, u tɛ se ka don diinɛ kɔnɔ koyi. Donc kalanyɔrɔ kalanyɔrɔ ni cɛw ni musow bɛ ɲagami ɲɔgɔn na, dɔnnikɛbaw ko kalanyɔrɔ ka kalan ye haramu ye. Fo Sulemani Rohili a ka kasidi dɔ kɔnɔ, a bɛ darura fɔ, a ko jamana minnu ni kalanyɔrɔ tɛ sɔrɔ yen ni musow dama bɛɛ, o t'a ka jamana kɔnɔ. K'a fɔ kalanyɔrɔ de filɛ nin ye, muso dama de bɛ kalan yen, muso de b'u kalan, o kalanyɔrɔ yɛrɛ de tɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ pewu. Bon, n'i ma kalan kalanyɔrɔ ɲagamilenw de la, e bɛ to kalanbali de ye, hali i ka fardu ayini i t'u kalan cogo sɔrɔ. A ko nin ye darura ye sisan, i bɛ se ka don kalanyɔrɔ ɲagamilenw na, mais i seko hakɛ bɛɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi, i seko hakɛ bɛɛ i k'i yɛrɛ kɔlɔsi, i ni walicɛw kana gɛrɛ ɲɔgɔn na cogoya dɔ la, ou bien i n'u kana lankolon, i seko hakɛ bɛɛ la pour i bɛ se k'i ka fardu ayini sɔrɔ k'u kalan cogo min. Mais ni o tɛ, kalanyɔrɔ kalanyɔrɔ ni cɛw ni musow de bɛ ɲagami, haramu don i ka kalan ye. Wa aleykum salaam. Diinɛ kalan o, diɲɛ kalan o, kalanyɔrɔ kalanyɔrɔ ni ɲagami b'a la, haramu don i ka kalan ye. I madarasa o i ekɔli a bɛɛ de kelen ye. Alikitilaatu bɛ kalan yɔrɔ kalan yɔrɔ haramu don mɔgɔ ka kalan ye. Fo an y'a fɔ cogo min darura gɛlɛn komi jamanaw yɔrɔw dɔw jamanaw lahalaw filɛ cogo min. N'i ma kalan kalanyɔrɔ ɲagamilen la i tɛ se ka kalan kɛ. I bɛ se ka kalan kɛ mais i k'i yɛrɛ kɔlɔsi seko damayira bɛɛ la. Mais ni kalanyɔrɔ b'i bolo n'i bɛ se ka kalan i ni cɛ tɛ ɲagami taa kalan yɔrɔ la. Haramuyara ɲagami bɛ yɔrɔ yɔrɔ i ka kalan ye. Bon ko wasiya kan min b'a juman b'an bolo muso minnu b'u cɛ jalaki ciden ka wasiya kan b'o la. Ciden sallallahu alaihi wasallam tuma min a ye kutuba kalan saliba kutuba kalan a taara musow fɛ ani Bilali ka kutuba kalan olu fila ye. A ko musow a ye sarakati caya dɛ. Ne ye jahanaba ye n ye jahanabaden caman ye muso de don. Musow de ka ca jahanaba kɔnɔ ka tɛmɛ cɛw kan. Jahanabaden caman ye muso de ye. Muso dɔ ko lima ya Rasulallah. A ko cirew fana sababu ye mun ye ne anw cayara jahanaba kɔnɔ. A ko tukasiranna li'ana wa tukasiranna li'ashira. Wa fi riwayati wa tukasiranna sakiya. A ko a ka dangali de ka ca. Sɔɔni sɔɔni a bɛ dangali kɛ. A ka dangali ka ca kelen. A ko filanan jɛɲɔgɔnya la fisuruwali de y'aw ye. A dɔw la kelen cɛ bɛ se ka si bɛɛ kɛ ka ɲuman k'i ye ni den kelen jiminna dɔrɔn i b'a fɔ depuis nana yan ma hɛrɛ sɔrɔ. Tukasiranna li'ashira. A ko jɛɲɔgɔnya la fisuruwali de y'aw ye. Hadisa na cogo dɔw la a k'a ka ko yira ka ca. Sɔɔni sɔɔni cɛ ye nin fɔ n ye sɔɔni sɔɔni cɛ ye nin kɛ n ye sɔɔni sɔɔni ne ka cɛ bɛ nin cogo de la. O tukasiranna sakiya. Donc an bɛ min fɔ ciden ko nin de ye muso caya jahanaba kɔnɔ. Min ye u ka dangali caman ani fisuruwaleya jɛɲɔgɔnya la ani wagati bɛɛ u ka ko yira ka ca wagati bɛɛ u b'u ka cɛ ka ko dɔ de yira mɔgɔw la. A ko de y'u caya jahanaba kɔnɔ. O de y'a to a ko min bɛ kɛ sababu k'i kisi o ma ninnu fɔra de ko furu muso k'a yɛrɛ kisi ninnu ma. E ma Ibrahima ye a m'a fɔ a ka denmuso k'a ka muso bila a ye sakiya kɛ. A taara bɔ Ismaila la a m'a sɔrɔ yen a y'a muso dɔ sɔrɔ yen. A ko i cɛ taara min a ko a taara kungo kɔnɔna la. A k'aw bɛ cogo di yan? A ko an bɛ lahala jugu bɛɛ la yan. Minfɛn ɲuman tɛ min cogo ɲuman tɛ dumuni ɲuman tɛ nin banna nin banna an bɛ ten an bɛ ten. Lahala jugu dama dɔrɔn k'o fɔ. Ɔ Ibrahima ko ni cɛ nana ko ne b'a fɔ. Ko ne ko a k'a ka duda yɛlɛma. Ismaila nalen a kɛra komi fɛn dɔ de y'a fɔ ko dɔ bɔr'i kɔfɛ. A ko muso ma ko mɔgɔ dɔ de bɔra ne kɔfɛ. A ko cɛkɔrɔba dɔ nana yan. A ka lahala bɛ ten a bɛ ten a bɛ ten a bɛ ten. A y'an fɔ a y'i ɲininka donc a y'a ɲininka n ka balo cogo la n y'a bɛɛ fɔ a ye. Bon a ko a ye wɔsiya kan to i bolo wa? A ko awɔ. A ko n'i nana n k'i ka foli las'i ma mais k'i k'i ka duda yɛlɛma. A ko duda in ye e de a ko n k'i bila de. Taa i ka mɔgɔw fɛ ne y'i bila. A y'a bila parce que a ye mun kɛ a ye cɛ lebu. A da ma sigi a ma cɛ sutura a ye cɛ lebu a ko a k'a bila. Ismaila y'o bila o kabila kelen Juruhim a ye muso wɛrɛ furu o la. Wagati ni kɛra dɔrɔn Ibrahima sagira ka na bɔ yen. A ma Ismaila sɔrɔ yen tuguni. A ye muso in sɔrɔ u ye ɲɔgɔn fɔ. A ko i cɛ taara min a y'a ta yɔrɔ fɔ a taara kungo kɔnɔ na a taara sogo ɲini ɲɛ. A ko aw ka balo cogo bɛ cogo di? A ko n bɛ lahala ɲuman bɛɛ la. An ka balo cogo ka ɲi an ka lahala ka ɲi ka tanuni kɛ. A ko baasi t'a la ni cɛ nana ko n b'a fɔ ko ne ko a k'a ka duda sabati. Ismaila nana a kɛra komi fɛn y'a fɔ a ko mɔgɔ nana ne kɔfɛ a ko cɛkɔrɔba dɔ nana bɛɛ ta bɛɛ tɛ. A ko n'i nana n k'i fɔ a ko a ye wɔsiya kan to i bolo wa? A ko a ko n k'a f'i ye ko i k'i ka duda sabati. A ko n fa de don Ibrahima a ko n ka e mina de. A ko n ka e mina. Donc muso ka kɛ mɔgɔ ye i k'i ka da minɛ i ka muɲu i ka sabali ka sarakati caya dangali caman i nɛn minɛ ka bɔ a la. Fisuruwaleya jɛɲɔgɔnya la a to ye. Wagati wagati n cɛ bɛ ten n cɛ bɛ ten n cɛ bɛ ten i sabali ka muɲu i k'o to ye i ka sarakati caya. Sarakati cayalen ani n'i ye ninnu to i ka janna don sababu y'o de sababu min b'i kisi jahannama ma. Hadisa wɛrɛ la ciden ko iza sallatil mar'atu khamsaha wa samati sahraha wa hafizati farajaha wa atati zawjaha yuqalu lahu yawma al-qiyamah udkhuli min abwabil jannati shi'ti min abwabil jannati samaniya shi'ti. Ciden ko muso filɛ dɛ, fɛn caman tɛ o. A ko ni muso y'a ka farida 5 sali a cogo la, a ka sunkalo farida k'o sun a cogo la, k'a ka tafe bolo kɔlɔsi k'a bɔ wali cɛw ma, ka tugu a cɛ kɔ, cɛ y'a ɲamari ni min ye, cɛ ye min fɔ a ye ka tugu a kɔ, tant que ni cɛ ma ɲamari ni ala sɔsɔ ye, a y'a cɛ labato ka tugu cɛ kɔ. Ko yawmal qiyamah don ala b'a fɔ malikaw ye, a y'a fɔ ni muso ye dɛ, ko arijanna da 8 da yɛlɛlen filɛ a ye, da min ka d'a ye a ka don n'a ye. Ala y'o kɛ, ala k'o kan ka balimamusow ye. Donc muso ninnu de don, i janto ninnu la. Bon an bɛ min fɔ cɛw fana ye, an ko muso kana dangali caya, kana fisiriwale kɛ, badan cɛ bɛ ten, kana to yen. Cɛw fana ka kɛ mɔgɔw ye u ka ala ka aya matarafa dɛ, waashiruhunna bil ma'ruf. Cɛw fana ka musow jɛ ɲɔgɔn na ni ɲuman ye koyi. E b'a fɛ i ka muso ka kuma ɲuman f'u ye cogo min, a ka jogo ɲuman ta k'i sɛgɛrɛ cogo min, a ka pari ye cogo min, e fana ka kɛ o cogo la ka taa ma dɛ. O de y'a to Buna Abbas ko hali n'ale ka muso y'a masiri ale ye, ko ale fana bɛ taa ko k'a masiri a ye. Walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Ala ko ne ye min bila musow kan k'o ka a kɛ aw ye, o ɲɔgɔnna bɛ musow ye aw fana kan, a k'a k'u ye. Ni e b'a fɛ ka muso ka jogo ɲuman ta k'i sɛgɛrɛ, k'i kuma ɲuman f'u ye, ka baara ɲuman kɛ k'i sɛgɛrɛ, i fana k'o k'i ka muso ye, i ka fana k'o k'i ka muso ye. O muso fana kana kɛ badabada, hali n'a yɛlɛ kuma ɲuman fɔ e b'a jaabi ni dimi ye, ou bien badabada e ɲɛ sisilen b'a kɔrɔ, ou bien badabada hali ale ka makɔnɔfɛn n'a ka wajibi fɛn min bɛ ka dɛsɛ k'i ɲininka a la, o fana tɛ jogo ɲuman ye o. O fana tɛ jogo ɲuman ye. O an b'a fɔ musow ye u ka kɛ muɲubaga ye, ka kɛ sabalibaga cɛw kɔrɔ. An b'a fɔ cɛw fana ye u ka sabali. Ciden ko khairukum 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 linnisaikum, khairukum khairukum linnisaikum, ou bien khairukum khairukum li ahlikum. Ciden ko a ka sɔn hɛrɛ ma mɔgɔ minnu bɛ ɲɛ u ka musow ye, a ka sɔn hɛrɛ ma mɔgɔ minnu bɛ ɲɛ u ka denbayaw ye. I m'a ye ciden tant que ni jɛɲɔgɔn ɲumanya tun b'a bolo ka taa ka musow ma, an b'a se to ko ni ciden ye saliji ta n'a bɛ taa misiri la dɔrɔn, a b'a ka muso embrasser ka taa. Ciden ti a ka muso embrasser ka taa misiri la muso kanu kama o, pour ka a don k'a yira musow la n b'i fɛ ka nisɔndiya. Ciden hali n'a ye saliji ta, an b'a ye surtout n'a bɛ bɔ dɔrɔn ko ka taa, a bɛ taa sali la, a b'a embrasser ka taa. O kɔrɔ ye mun ye? Ka nisɔndiya k'a la, k'a dɔn cɛ mako bɛ na, hami bɛ na, a bɛ n fɛ. E fana k'o yira muso la kɛ, e fana k'o yira muso la, i k'i masiri a ye, i k'i para ye, kuma ɲuman ka fɔ a ye, i ka ayiwa a jɛɲɔgɔn na ni jɛɲɔgɔn ɲuman ye. Mais cɛ fana caman défaut b'o la koyi. Ciden ye an ba ani an ba Ayisetu jɛɲɔgɔn ɲumanya kosɔn, hali kungo kɔnɔna u ye ɲɔgɔn da pour ka nisɔndiya don a la. Ani an ba Ayisetu taatɔ ko ba sen dɔw la u ye ɲɔgɔn da, an ba Ayisetu ye ciden da. Bon o kɔfɛ dɔrɔn a mɛnna tuma min an ba Ayisetu ye fari sɔrɔ, a kunbabayara, a ye fari sɔrɔ, a tɛ se ka boliba kɛ. Boli fɔlɔ in kɛra a denmisɛnninma la a ka fɛgɛ. Mais tuma min a ye farikolo sɔrɔ, o taatɔ don dɔ la fana ciden ko ka ɲɔgɔn da, ciden y'a da. Ciden ko tile ka bi tile kan. A ko n ta juru sara. E ye ne ka danni min kɛ, n fana n ta juru sara bi, n fana y'i da. A n'an ba Ayisetu ciden n'a ka furumuso minɛn kelen kɔnɔ, u bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ, u bɛ kɔ. Fo an ba Ayisetu ko waati dɔ la ni ji ni du ɲɔgɔnna, a b'a fɔ ciden nin to ne ye, nin to ne ye, ne fana ka ɲɛgɛn kɔnɔ, u bɛ kɔ ɲɔgɔn fɛ. Nin bɛɛ ye de ka nisɔndiya don denbaya kɔnɔ. Cɛw fana kɛ k'o la, cɛ caman fana ye nin bila koyi. Cɛ fana filɛ n'an bɛ kɛnɛma yɛrɛ, an ye jakumani ye, n'a sera du ma dɔrɔn a kɛra waraba ye. Walimusow dɔw a b'a hakɛ to, u bɛna sigi a kan ka bonbonsiw minɛ, an'u bɛ ɲɔgɔn bugɔ, an'u bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ, an'u bɛ u daw kari ɲɔgɔn na baaradaw ni baarakɛyɔrɔw la. Mais a kana don a ka so kɔnɔ dɛ, a kɛra wara ye. A y'a da de dɛ, a nana dɛ, a nana dɛ. N cɛ nin cogo cogo ɲuman ye, e bɛ kɛnɛma, e ni mɔgɔw bɛ tulonkɛ kɛ, ni walimusow bɛ tulonkɛ kɛ, a bɛ yɛlɛ kɛ, mɛ ni e nana i ka so kɔnɔ, i yɛrɛ muso kɛra wara ye. An fana ka nin jogo sugu bila, an ka ɲi an ka denbaya ma, an ka jɛɲɔgɔn ɲumanya yir'u la. Komi fɛn filɛ min ye furu ye, Ala yɛrɛ ye furu de fila de fɔ furu la. Wa jaala bayinakum mawaddata wa rahama. Furu ɲɔgɔnma fila fila de bɛ yen, kanu ani hinɛ. Ni ɲɔgɔn kanu bɔra furu la, ka hinɛ ɲɔgɔn na bɔra furu la, a tɔ kɛra bagaya de, a bɛ ɲɔgɔn kan o. Furu yɛrɛ damu ye nin fila de, alimawaddatu wa rahama. A ka ɲɔgɔn kanu, a ka hinɛ ɲɔgɔn na. Ay Ala yɛrɛ ko wa antum libasu lahunna hunna libasu lakum. Furu ɲɔgɔnma fila Ala y'a kɛ ɲɔgɔn fini de. I ka finiw bɛ e la cogo min, n'u b'u ka lawura sutura dɛ, n'u b'u farikolo sutura dɛ. Awa Ala ko cɛ, e ye fini de i ka muso ma, a suturabaga de ye. Muso fana, e ye fini de i ka cɛ ma, suturabaga de ye. Furu ye nin de ye. Ɲɔgɔn sutura, ɲɔgɔn kanu, ani ka hinɛ ɲɔgɔn na. Ala ko o kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Janko ni an bɛ muso furu 2, 3, 4, an ka siran Ala ɲɛ dɛ. Parce que ciden ko man kanat lahu imratani famala ila ihdahuma jaa yawma alqiyamati wa shiqquhu ma'il. A ko cɛ o cɛ muso 2 bɛ e bolo, 3, 4, e jɛngɛnna ka taa kelen ma, n'i bɛ don u ni kelen ye, a bɛ kuma la fo i bɛ yɛlɛ ka taa ma, ni nin kumana dɔrɔn i b'a ya, n'a kumana dɔrɔn i b'a fili a kan. Ten sɛgɛnnen don sa lafiya. O ciden ko ni muso 2, 3 bɛ 4, e miirila ka taa kelen ma ka kelen to, ko kiyama don n'i bɛ na i kɛrɛ jɛngɛnɛ de bɛ na. Buru kiyama kelen mɔgɔ bɛɛ k'a dɔn fɔlɔ, nin diɲɛ kɔnɔ nin jɛngɛnɛ tun bɛ a ka musow kɔrɔ. A y'a lajɛ fɔlɔ sani k'a sara. Hadisa na cogo dɔ la, jaa yawmal qiyamati wa bi shiqqayn saqit. Ko i bɛna kiyama don, ko i kɛrɛdenw yɛrɛ bɛ tigɛ ka bɔ i la yɛrɛ dɛ. A binnen bɛ ka bɔ i la, i ni kɛrɛ kelen de bɛ na. Ala bɛ se fɛn bɛɛ la. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Furu ɲɔgɔnmaya, Ala k'a kɛ komi Ala y'a fɔ cogo min, ciden y'a fɔ hadisa la cogo min. O de y'a to y'ale Hasan Basari ɲininka, dɔw ka denmuso b'a bolo, a b'a fɛ ka don furu la. A ko ale Hasan Basari ma, n denmuso bɛ n bolo, n b'a fɛ k'a di cɛ ma, n k'a di cɛ sugu jumɛn ma? A ko a di Ala ɲɛsiranɲɛbaga ma. N'a y'i den kanu, a b'a bonya, n'a ma kanu, a b'a bila a t'a tɔɲɔ. Ala k'an kɛ Ala ɲɛsiranɲɛbagaw ye. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. N ka di min kɛ ko min ye, ni dɔw salira u ye salamu bila, o salamu bilalen kɔfɛ u tɛ n dan yɔrɔ, u b'u tɛgɛ da la k'a dɔn u tɛ na. O bɛ cogo di? Lɛsiri t'o la diinɛ la. O ye bidiya de ye, lɛsiri t'o la silamɛya diinɛ la. Bon, ko ɲininkali filanan, ni silamɛ fatura, yala bɛ daga kafiri ka taa a ka janaja yɔrɔ la ka tugu a kɔ ka taa a ka kaburu la wa? Bon, kafiriw olu b'u ka kaburu n'u ka janaja k'u dama de, silamɛ tɛ taa u ka janaja n'u ka fɛnw na. Min ye silamɛ fana ye, kafiri man ka taa i ka janaja la, parce que janaja ye bato de, ka tugu janaja ko bato de don. Parce que ciden ko ni salira ka kɛrɛtu b'i ye, n'i taara a tugura ko ka taa ka kɛrɛtu b'i ye. Kafiri t'o dun kɛ ye. Bato ma ɲini kafiri fɛ, min ɲinina fɛ fɔlɔ, a ka silamɛya de. N'a silamɛyara de, bato b'a kan. N'a ma silamɛya, bato t'a kan. A bɛ ko mɔgɔ kafirilama n'a ko a bɛna sali misiri kɔnɔ, a b'a ɲɛ mun ɲɛ ye? A tɛ fɛn ɲɛ ye. An kan ka gɛn yɛrɛ fana. Tant que a ma silamɛya, bato dun kɛ tɛ. Donc a man ka kafiri ka tugu silamɛ ka janaja ko ko a bɛ taa i nɔfɛ. An ka sarafuw bolo faralen don ka bɔ ɲɔgɔn na de. Kafiriw b'u dama de n'u ka janaja, silamɛw b'u dama de n'u ka janaja. Bon, nin bɛɛ bɛ na ni mujamala de ye, k'u bɛ tiɲɛ ni nkalon fara ɲɔgɔn kan. A kɔrɔ ye mun de ye? N'ale tora ka taa i ka janaja la, ni janaja dɔ kɛra ale fana bolo, i n'a ta dɛrɛ. Parce que a bɛ t'i ta la, n bɛ taa ta la. Nin bɛɛ bɛ na ni o de ye, bɛɛ ka to i fa. Kafiriw ka to k'u ka janaja kɛ, silamɛw ka to an kan ka jana kɛ. A taa yɔrɔ tɛ an ka janajaw ye. Silamɛ sariya la, man ka kaburu kɛlɛ yɛrɛ kan. Kafiriw kan ka wajibi, kafiriw ka kaburusow ka k'u dama de, silamɛw ka kaburusow k'u ka dama. Mais silama jamana silama ɲagamilen min bɛ jamana in kɔnɔ, o de ye nin bɛɛ ɲagami. Hali Lomé ninnu fila kɔrɔ, silama ni kafiri tɛ kaburu la. Silamɛw ka kaburu b'u dama de, kafiriw ka kaburu b'u dama. Gabon ninnu fure, silamɛw ka kaburu b'u dama de, kafiriw ka kaburu b'u dama. Fan bɛɛ kɔnko ninnu fure o cogo de la. Silama akaliyatu, silama minnu fitinin minnu bɛ n'u y'u ka sunna ta, u ka kaburu b'u dama de, kafiriw ka kaburu b'u dama. Mali min ko olu ye kalanbagaw yɛrɛ, olu ye dɔnnibaga yɛrɛ, ko diinɛ ye, Mali ye diinɛ jamana de yɛrɛ, nin bɛɛ ɲagamilen bɛ aw de bolo. An minnu b'a yɛrɛ ma jamu de ko silamɛya bɛ yan dɛ, silamɛya min bɛ yan tɛ Maka yɛrɛ. Aw minnu b'aw jamu ma jamu de ko dɔnni min bɛ yan tɛ Maka yɛrɛ dɛ, aw ka dɔnnikɛbagaw ka ɲininka, Maka dɔnnikɛbagaw kana ɲininka dɛ. Aw de ka dɔnnikɛbagaw ɲɛ kɔrɔ yan, kaburuw filɛ, silamɛ ni kafiri bɛ kaburu kɔnɔ, hali an ka fikiw ma sɔn a ma. Haramu don, hali an ka fikiw ma sɔn a ma. O ɲagamilen fila de bolo yan o. Donc a tɛ daga ko kafiri ka tugu silamɛ ka janaja kɔ. Bon, ko ni alimami bɛ sali la katawura, cɛ ma sɔrɔ min bɛ katawura, muso bɛ se ka kuma la. Ciden ye musow t'a fɔ. A ko innama tasfiqu linnisa falyusabbih rijali wa liyusaffiqu nisa. Ciden ko ni alimami tɔrɔmpɛra, cɛw k'a fɔ subhanallah, mais musow ka tɛgɛrɛ de kɛ. Hali cɛ yɛrɛ tɛ kuma o, hali cɛ yɛrɛ i tɛ kuma o, i bɛ subhanallah de fɔ. Mun ni kumana, hali n'i bɛ sali de ɲaani.